Auzubillahi mina shaitanir rajim. Ame foli dan kanumɔgɔw ma. Ani minnu bɛ question poser an kun diɲɛ don o don. Assalamu alaikum karamɔgɔ. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Ala kama murikɛ ko ni baasi t'i la. Baasi tɛ na, Ala kana baasi k'an na. O tuma Ala kana baasi k'an si la. Ala kama murikɛ tiɲɛ na an bɛ sunkalo la. Fɛnw da bɛ ka gɛlɛya. Buru yɛrɛ da ka gɛlɛya a ma dogo maa si la Bamakɔ yan. Mais karamɔgɔ buru feerelaw ta tiɲɛ n'a dama tɛmɛna. N'a fɔra buru kala kelen 200. Bon o ye badala ye dɛ sinon a tɛ se ka sa Mɔmɛramugu. Buru kala ye 300 ye Mɔmɛramugu. 300 buru kala kelen. Bon Ɲamakɔrɔ a bɛ 600 la. Yɔrɔ kɔni y'o bakɔfɛla ye. Bon Kalaba a tɛ se ka sa ye. Kalaba buru kala kelen 800. La ilaha illallah. E yɛrɛ hakili tɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn k'a di buru feerelaw ma nin wagati la? Alhamdulillahi rabbil alamin. E m'a fɔ ko Ɲamakɔrɔ ta bi 600 la. 600 buru kala Ɲamakɔrɔ. Kalabanta joli o bi joli la? 800. O kɔrɔ b'a yira ko Sɛbɛnnikɔrɔkaw b'a sɔrɔ 2000 ni 500. Maa t'a fɔ kari dɛ. Boulangerie yɛrɛ n'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan e ko a b'o bɔ. Ne man d'a la. Nka baasi tɛ. Alhamdulillahi anw bɛ yan o de kama o. Kosɛbɛ. Émission in tɔgɔ de Ala kama émission. Ala kama émission ka don bɛɛ jigi kɔrɔ. Ala kama morikɛ ani Ala kama kalanden. An bɛ yan ka baara kɛ aw ye. Kosɛbɛ. Ala kama silamɛw aw k'a lamɛn. An b'a walawala k'a d'aw ma bɛɛ b'i niyɔrɔ sara t'a kɔnɔ. Buru feerelaw ka nin ko in a bilayi n'i y'a ta k'a lajɛ a ju dɔɔnin bɛ anw yɛrɛ la o. Karamɔgɔ o tuma la walawala ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye. Ala kama kalanden n b'i ɲininka o. Ne ko buru mana sɔrɔ furufuru b'an fɛ yen. Kosɛbɛ. Buru mana sɔrɔ takula b'an fɛ yen. Kosɛbɛ wa a nana ŋɔmi fana sɔrɔ an fɛ yen. Kalanden baara banna. Ni buru da gɛlɛyara a ye segin kɔrɔlenw ma. Bamanan bɛ nin fɔ dɛ. A bilayi segin cɛkɔrɔ ma kojugu tɛ. A b'i danba caya. Kalanden furufuru ka di ne buru ye. Kosɛbɛ. Takula ka di ne buru ye. Ŋɔmi ka di ne buru ye. I b'o fɔ dɔɔnin de. Kalanden o kuma la ko ne ko buru feerelaw ma buru kala kelen u k'a kɛ 5000 ye. U tulo b'a la. I b'a fɔ Ala kama jama ye jama sanuma minnu bɛ k'an lajɛ. Kosɛbɛ u tulo b'an na nin waati la. Ko ne k'u ma buru bɛɛ ka buru to yen. Bɛɛ ka buru to yen. Bɛɛ ka buru ye k'a to yen. Bɛɛ k'a to yen hali n'a sɛbɛnni kɛ ordonnance la a to yen. Kabako. Kalanden e ka nin hakilina ninnu n t'a dɔn i bɛ ninnu bɔ yɔrɔ o. Ayi burutigi ninnu ye ne tɔɔrɔ de. Ko ne ye quartier 3 de kɛ buru yala la. Baasi tɛ. N'aw ye buru to yen ka taa takula ni furufuru ni ŋɔmi na hali n'u ye buru da jigin a kana san a ye segin a kana san an ka buru haramu. Baasi tɛ. Kalanden ko k'ale b'a haramu. Ne b'a haramu. Ne ni n ka jama anw t'a haramu. Karamɔgɔ. Kalanden di walanda ye an b'o tɛngu nin yɔrɔ. An k'o tɛngu yan. Ne ka famali la jamaw y'a faamu ka ɲa kosɛbɛ. N'an ma mun faamu a b'a bila commentaire la an bɛ segin k'a développer aw ye.